نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما قال سبحانه وتعالى: قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ملمو أمجيك على فوق على ولنمندون مسامي فوليكاكا مسامي تانيكاكا مسامي ni ale mana min kɛ don min na i bɛ taa sɔrɔ o de kun kana ka kɛ an b'a fɔ ka barikada ka waleɲuman dɔn i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogoya min na an bɛɛ dusukun kamkaminen don an bɛɛ lajɛlen hakili bɛ mun na o ye an karamɔgɔ Alhaji Bunaɲɛng ale min ala y'a a ka kalifa minɛ ka bɛn juma tɛmɛnen avril kalo tile 12 ma Bangoni Janginɛ bugu la an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ la ala ka yafa ma ala ka dayɔrɔ sumaya nka silamɛw an k'a dɔn ni min filɛ nin ye ala ka tiɲɛ dɔ de ye an yɛrɛ kun kelen o kelen kana ka sɔn min ma ala b'a fɔ a ka gafew kɔnɔna na ko saya min filɛ nin ye ni aw bɛ ka boli a ɲɛ aw bɛ ka boli a ɲɛ yɔrɔ min na aw bɛ kun da mɛ yɔrɔ min kan aw bɛ taa jɔlen de sɔrɔ yen kɔfɛ aw bɛ segin ka taa Allah subhanahu wa ta'ala ma kelen kelen a bɛ bɛɛ ladɔnniya i ye baara min kɛ o la an b'a dɔn an karamɔgɔ Alhaji Bunaɲɛng Jamiyatul Ansar den tɔnden kelen o kelen a bɛɛ yafalen don a ma a bɛɛ ka dugawu ba ye a bɛɛ lajɛlen wasolen bɛ n'a ye ka kɛɲɛ a ye wulikajɔ min kɛ a ye cɛsiri min kɛ a ye karamɔgɔ ladon min kɛ a y'a ka layidu dafa ale ta banna a tɔ ye an kelen o kelen minnu bɛ diɲɛ in kɔnɔ yanni an ta don cɛ anw de kana ka jɔrɔ nin baara min kɛlen min filɛ nin ye nin kana ka anw de wajo ale tɛ o la an karamɔgɔ Alhaji Bunaɲɛng a bangera Ɲoro Kayi mara la nka a ka lamɔw n'a ka denmisɛnniya fan belebele bɛɛ lajɛlen kɛra Kayi kalanw na sira kan o kɛra Kayi Kayi an karamɔgɔ n'o ye Cerno Abdulwahab Sali ye ala ka hinɛ la a ye kalan k'o bolo ka fara an karamɔgɔ Cerno Dawud Janor an bɛ donni min na bi o balolen don o bɛ Kayi Lɛgɛ Segu a ye kalan k'o bolo ka fara Cerno Ahmad Kanma ani karamɔgɔw caman nka n bɛ fɛ ka min f'i ye Buna ala y'a kɛ maa ye a ye min sɔrɔ a ɲɔgɔnna caman ma sɔrɔ dɛ Buna tɛmɛna sira o sira kan a sira kelen o kelen a y'a labato a ma ɲinɛ a sira kɔ nka ni fɛn min don sira fura foyi t'a la nka kɛrɛnkɛrɛnya la kabako dɔw b'a ka kow kɔnɔna na ne ni aw bɛɛ lajɛlen k'an hakili dayɛlɛ k'a lajɛ an karamɔgɔ Alhaji Bunaɲɛng a ka kɔsahina wajulu a ka kuma fanba bolila saya kan a ka kuma fanba bolila jugo kan kosɛbɛ kosɛbɛ nka kɛrɛnkɛrɛnya la Kayikaw fɛ yen nɔ Seydina Ali karamallahu wajhahu o anniversaire kɛra Kayi Lɛgɛ Segu o wajulu kɛnɛ kan an karamɔgɔ Alhaji Bunaɲɛng a ye kɔrɔfɔw caman fɔ nka kɛrɛnkɛrɛnya la saya yɔrɔ a da sera min ma an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ n ka surun ye saya dɔn i ko cogo di Wulibali dɔn dɛ saya saya ka surun lahara ye o parce que i bɛ mɔgɔ ye bi sini a bɛ kaburu kɔnɔ siga t'a la a bɛ kɛ ten dɛ i ni mɔgɔ bɛ si ɲɔgɔn kan dugu bɛ jɛ i b'a don kaburu kɔnɔ i ni mɔgɔ bɛ tile ɲɔgɔn kan su bɛ ko i b'a don kaburu kɔnɔ o bɛ kɛ a ko min ka surun lahara ye saya dɔn wa n tɛ wuli a ko nka min ye kabako ye o ye diɲɛ ye n'i ye diɲɛ ye kabako ye a belebele don dɛ diɲɛ ye kabako ye o de la Imam Ali tun bɛ to k'a fɔ a b'a fɔ diɲɛ naam maa wɛrɛ nɛgɛ i ka ne to yen i tɛ se ne la Allahu akibar a ko nka min kabako ka bon ni o fana ye o de ye maa min ye diɲɛ minɛ a bolo la sɛbɛ la a bɛ sɛbɛ yɛrɛ de la koyi k'a bɛɛ ye yan ye o fana ye kabako ye ka tɛmɛ i kabako kan a tɛ tɛmɛ nin kan kun diɲɛ tɛ tiɲɛ a n'a cɛ ka jan dɛ
a ma fɔ mɔgɔ tɛ fɛn k'a kɔnɔ a ma fɔ I kana so jɔ a ma fɔ I kana dumuni kɛ ayi o si ma fɔ a ma fɔ I kana fɛn kɛ min bɛ k'a tiɲɛ kan mais I to a bɛɛ la I k'a dɔn ko tiɲɛ tɛ o ka kan dɛ wulibali don dɛ a tɛ yɛlɛmɛ o ni diɲɛ kɛ nin de b'i bolo sɛbɛ sɛbɛ la I ni bɔgɔla kulonkɛla bɛɛ kan Allahu akibaru denmisɛnnin min b'a ka soni jɔ bɔgɔ la f'a b'a ka étage jɔ a yɛrɛ bolo so yɛrɛ de filɛ a bolo a bɛ ten koyi mais n'a sera yɔrɔ la a yɛrɛ y'i pan k'i jɔ a kan o y'a bannen ye a bɛ kɛ ten o y'a bannen ye pewu ni diɲɛ b'i bolo sɛbɛ la I hinɛ k'an ka mɔgɔw o minɛ kan ka kɛ dɛ mais diɲɛ bɛ se ka kɛ mɔgɔ bolo k'a sɔrɔ a t'i bolo kabako don dɛ o bɛ kɛ diɲɛ bɛ kɛ mɔgɔ tigɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ a t'i dusukun a bɛ kɛ ten mais k'i ka sɔrɔ bɛɛ bɛn a ma k'i ka baara bɛɛ bɛn a ma o de la kira tun bɛ to ka dugawu kɛ ko Ala kana ale ka dɔnni dan kɛ diɲɛ ye a n'a ka hami dan amin ne tɛ ka hami foyi la fo diɲɛ e hinɛ kan k'i yɛrɛ minɛ I hinɛ kan ka mɔgɔw minɛ ale ko diɲɛ ye kabako ye mais min tugura diɲɛ kɔ k'o fana kabako ka gɛlɛn ka tɛmɛ a bɛɛ kan Allahu akibaru a ko nka min ka gɛlɛn naam o de ye mɔgɔ ka sa mɔgɔ ka sa naam ka sɔrɔ I tɛ silamɛ Allahu akibaru a sa ka sɔn ka sa naam ka sɔrɔ diinɛ t'i bolo Allahu akibaru ka don kaburu kɔnɔ naam ka sɔrɔ I tɛ Ala fɛ I tɛ kira fɛ a kɛra kabako ye dɛ a ko o ka gɛlɛn dɛ eskay a ko saya ka gɛlɛn mais ka don kaburu kɔnɔ ka sɔrɔ I tɛ Ala fɛ o fana ka gɛlɛn ka tɛmɛ a bɛɛ kan Allahu akibaru ɲininkaliw tun bɛ kɛ Imam Ali la tan de fɛn min ɲɛ ma dɔn naam a datugulen I bɛna n'a ye dɔrɔn a b'a dayɛlɛ k'a d'i ma eskay a tɛ tɛmɛ o Ala kira kisi ni nɛɛma b'a ma amin ya rabbi a ko ni mɔgɔ min b'a fɛ ka ɲɛnamaya naam ni mɔgɔ min b'a fɛ man ahabba an yahaya hayati wa yamuta maitati wa yadkhula aljannati allati wa'adani rabbi wa hiya jannatul khuldi falyatawalla aliyan wa zurriyatahu min ba'dihi fa innahum lan yukhrijukum min babil huda wa lan yudkhilukum babad dalala a tɛ tɛmɛ o kan kun ni kira ka kuma ye o tɛ wuli a ko ni mɔgɔ min b'a fɛ ka balo naam ni Muhamadu balo cogo la n balola bonya min kɔnɔ n balola sutura min kɔnɔ n balola wasa min kɔnɔ n'i b'a fɛ ka balo ten ka sa n sa cogo la bonya sa cogo kunnandiya sa cogo I b'a fɛ ka sa ten ka don alijinɛ kɔnɔ min layidu taara ni Muhamadu ye n'o ye duumɛ ni alijinɛ ye n'i mago b'o la Ali bil'i ɲɛ I ka tugu a la ani Ali bɔnnaw o tɛ wuli kira ko k'u t'aw fili dɛ ayi o tɛ kɛ dɛ a ko Ali ni tiɲɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ yɔrɔ yɔrɔ kosɛbɛ a ko Ali ni kuranɛ tɛ fara Ali ni kuranɛ tɛ fara fo ka taa jɔ ale kira la o tɛ yɛlɛmɛ u tɛ bɔ ɲɔgɔn na ayi Allahu akbar nin wajulu min filɛ nin ye nin kɛra ka bɛn marisi kalo tile 19 ma san 2019 o min bɛnna rajab kalo tile 13 suma an karamɔgɔ alhaji bunaɲɛng a ye nin wajulu in kɛ ka ilegal segu jamiyatul ansar din olu ka wajulu b'a labɛnnen imam ali ale ka anniversaire la o kalo kelen kɔnɔna na marisi kalo tile 23 sajolakaw fɛ yen nɔ olu ye mawuludu labɛn ka ci bila an karamɔgɔ alhaji bunaɲɛng ma ale de ye mawuludu ɲɛnamaya a kɛnɛ kɔnɔ a ye kuma caman fɔ nka an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn hakilina foyi tɛ alhaji bunaɲɛng na ni kira n'a somɔgɔw olu ka nin an'u lapasali nka kɛnɛ in kɔnɔ a sinsira mun kan kosɛbɛ o ye ala kira kanu ye an karamɔgɔ alhaji bunaɲɛng a ye min fɔ sajo la mawuludu kɛnɛ kan an ka jɛ k'a ɲɛmada o fana fɛ mawuludu bɛ kira kanu de kofɔ siga t'o la a bɛ ten kira kanu naam a bɛ tila yɔrɔ ma naani a wala an ye dɛ a bɛ tila yɔrɔ ma naani naam n'i ko I bɛ kira fɛ fɛn naani bɛ yen a b'o demande fɛ ne bɛ kira fɛ kira ka di ne ye o fɛn in mɔgɔ b'i jɔ fɛn naani na e bolo Allahu akibaru o fɔlɔ ye jumɛn ye naam I ka k'a ka denbaya fɛ o ka kan dɛ mɔgɔ si ka kira kanu tɛ tiɲɛ ye naam maa min ma kɛ kira ka denbaya fɛ ayi o tɛ tiɲɛ ye a bɔnnaw a bɔnnaw naam
a mɔdenw minnu bɔra la n'i ko i b'a fɛ a k'a sɔrɔ i b'olu fɛ o ka kan dɛ o de la ko ten ko a y'a denw lamɔ ni ko damadɔ ye adibu awladakum a y'a denw ladabu k'u lamɔ ni ko saba ye o ko saba hubbi nabiyikum a ka nabi ɲuman kanu wa hubbi ahli baytihi a n'a ka nabi ɲuman somɔgɔw kanu wa tilawatil qur'an ani kuranɛ kalanni ni ko i bɛ kira fɛ ka ban sadiri i ka denbaya ani e yɛrɛ ka kɛ kira ka denbaya fɛ kira kanu b'o wajibi i kan o ye fɔlɔ ye o ye fɔlɔ ye filanan maa o maa bɛ kira fɛ o fana kanu o ka kan dɛ maa o maa mana kira kanu o tigi tɛ ka kɛlɛkɛ ba ye i bɛ min kɛlɛ walima i bɛ ban min na i bɛ min juguya ayi o t'o ye kun ne e bɛ kira fɛ ka ban n'i b'a dɔn ko ne b'a fɛ i man ka ne juguya ayi o man kan dɛ ni e bɛ kira fɛ ni ne b'a dɔn ko e b'a fɛ ne man ka e fana juguya sabula mɔgɔ kanubaga i kanubaga don mɔgɔ teri i teri don a bɛɛ ten dɛ mɔgɔ kanubaga y'i kanubaga ye i bɛ mɔgɔ min fɛ min b'o fɛ o fana y'i kanubaga de ye i teri ye mɔgɔ min ye o fana teri ye min ye o y'i teri ye o tuma n'i ko i bɛ kira fɛ maa o maa bɛ kira fɛ i kan ka k'olu bɛɛ fɛ kira furumusow bi don o kɔnɔ waliyuw bi don o kɔnɔ silamɛ ɲuman bɛɛ bi don o kɔnɔ olu juguya man ka ye i la o ye filanan ye o ye filanan ye sabanan n'i ko i bɛ kira fɛ kira jugu minnu ti kira fɛ minnu ka ɲɛnamaya bɛɛ bɛnna kira kɛlɛli la k'a daminɛ kafiriw ka taa se nafigiw ma minnu bɛ silamɛya yɛrɛ tɔgɔ b'u la mɛ kira tɔgɔ tɛ se ka f'u ye silamɛya tɔgɔ b'u la u ka laɲini bɛɛ ye kira binni ni kira dɔgɔyali ye ani kafiri minnu ye bamuru ta kɔnturu kira fo k'a tunu ani plan jugu minnu bɛ ka tigɛ bi kira tununi ni kira dabilali la o sira o sira bɛ yen minnu b'o kɛlɛ sira kan e kan ka ban olu bɛɛ la e man k'olu kanu o man kan kun dɛ n'i ka kanu ye tiɲɛ ye dɛ o do dɛ kira kanu bɛ fɛn min demande n bɛna o de tafsiri k'i ye o walawala n ye fɔlɔ ka k'a denbaya fɛ filanan ka kɛ mɔgɔ fɛ minnu b'a fɛ sabanan minnu banna la ka ban olu la a tɛ tɛmɛ nin ka kun ka kira jugu kanu silamɛ ka kira jugu kanu i yɛrɛ kɛra kira jugu don ye siga t'a la a kɛra ten dɛ dɛ i ti fara kira jugu kan fiyewu o y'a sabanan ye a naaninan a n'a laban a naaninan a n'a laban o de ye ka tugu a la wama arsalna min rasulin illa liyuta'a an ma kira si ci fo an y'a ci de tugu ka k'a la anw ka nafa min b'a la nin de don an ye mawuludu sigi baganw fagara jama bɔra fa bɛɛ kana hiri hara hiri dugu jɛra e taara i ka baarakɛyɔrɔ la ka taa don nambara dugu jɛra e taara i ka baarakɛyɔrɔ la i taara dabali don dɔ ka foro la e fana dɔ hasidiya b'i la e kɛn bɛ ka dɔ tɔɲɔ dɔ muso bɛ e bolo e ka mawuludu a bɛ min nafa jumɛn b'a la وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله مورا على سوما يغافوي نوبي على في ناصر لا كوني على دي كدوي كوبي ندي في كو يتشي فاتبعوني وكاتبني محمد لا ukatugu e Muhammad la nabe ala de fe ay tugu Muhammad la ala ba kan o kuma na Muhammadu tugu nyogonyali o ye jago yai ay minfo akwanga minge islamiya ye munyi ay mundama ay ambla muna ay ambali muna antese ka ala soro fiew kira kanu masabati wachiete tanke kira ye minfo nantiti sika foi tala alhaj bunanyeng aslamaw niye an karamɔgɔ alhaji bunanyeng marsi kalo la an kɔrɔ yan a ye wulikajɔ minnu kɛ kayi ka kunda sajola kan sajola tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ alhaji bunanyeng ka bɛn marsi kalo tile 24 ma a ye kunda jalafara kan jamiyatul ansardin tɔnden minnu bɛ yen olu fana ye mawuludu ba labɛn ka an karamɔgɔ alhaji bunanyeng wele a ka taa mawuludu ɲɛnamaya a kɛnɛ kɔnɔna na an karamɔgɔ alhaji bunanyeng ye kuma caman fɔ
min bɛ hadamadenw nafa nka kɛrɛnkɛrɛnya la a sinsina yɔrɔ dɔ kan yɔrɔ min ni an karamɔgɔ a seyidi sɛri usman madan haidara su ni tile n'o ye a ka welekan ye n'o ye jugo ye a kɛnɛ kɔnɔ an karamɔgɔ alhaji bunayɛn a ye min fɔ jugo kan an ka jɛ k'a ɲɛmada o fana fɛ diinɛ ni jogo tɛ silamɛya tɛ ni jogo tɛ ala ko tɛ ni jogo tɛ an mago bɛ min na a tɛ sɔrɔ o de la kira de bɛ alijinɛ sira dɔn ka tɛmɛ an bɛɛ kan an bɛɛ u y'a ɲininka ko ala kira ma taa sira jumɛn bɛ yen n'o de bɛ adamaden se alijinɛ ma teliyara ka tɛmɛ taa sira bɛɛ kan alijinɛ bɛ sɔrɔ ni sira jumɛn ye su'ila an aksaru ma yudkhilu an-nasa al-janna ma yudkhilu an-nasa al-janna qala taqwallahi wa husnul khulqi u ye ala kira ɲininka ko mun bɛ mɔgɔw don alijinɛ na ka caya n'i ye alijinɛ kɔnɔ den sigi 100 o 100 95 olu bɛɛ bi don ni cause jumɛn ye u bɛ don ni sababu jumɛn ye kira k'u ma cogo di a ko fɛn fila alijinɛ den fɛn fila de b'a caya lahara n'i b'a ɲini dɔrɔn i b'a ɲini ni o de ye ka caya i ti foyi jigi kɔ wa i b'a sɔrɔ o k'o ye mun ye a ko ala ɲɛ siranɲɛ ani jogo ɲumanya i ko cogo di a ye karamɔgɔw ɲininka bani wa tɛ wuli kira de ɲininkara e tɛ ne tɛ kira de ɲininkara ko mun bɛ mɔgɔw se alijinɛ kɔnɔ ka caya a ko fɛn fila a ma seli fɔ a ma sun fɔ a ma hiji fɔ a ma jaga fɔ n'a b'a fɛ ka alijinɛ sɔrɔ sira a teliman fɛn fila de don jɔn ka sira ala ɲɛ k'a jogo ɲɛ taqwallahi wa husnul khulqi ala ɲɛ siranɲɛ ani jogo ɲɛli ala ɲɛ siranɲɛ ani jogo ɲɛni ka sira ala ɲɛ ka saamɛ ala ma ka ala gasi kɔlɔsi k'i jogo ɲɛ i ni mɔgɔw cɛ i ka tɔɲɔ kana se mɔgɔw ma walimuso to a tigi bolo wali nafolo to a tigi bolo kana kɛ hasidi ye kana kɛ dabalijugukɛla ye kana kɛ mɔgɔ tɔɲɔna ye kana kɛ dansabola ye i ka kɛ mɔgɔ ye min ka tɔɔrɔ tɛ se mɔgɔ ma ko o de bi jɔn se alijinɛ kɔnɔ silamɛya de fɔtɔ fila ye dɛ a sɛbɛ ni fɔra min ko i fɔra ala kɔ kɛ o de fɔtɔ fili ye siga foyi t'a la an karamɔgɔ alhaji bunayɛn nin kɛnɛ in kan a yi sinsin kosɛbɛ jugo kan nka ɲɛnamaya kɔnɔna na i yɛrɛ b'a ye ni jugo tɛ foyi tɛ yen o la an karamɔgɔ alhaji bunayɛn jugoba dɔ de don min kana k'a ladege o de la sanga ci fɔlen balimaw farala ɲɔgɔn kan ka na an karamɔgɔ a seyidi sɛri usman madan haidara yɔrɔ u ko den min filɛ nin ye nin den ye e de ta ye anw ye nin den d'i ma a ɲɛnɛma wa den fatulen fana haidara e de ta don u ko buna balimaya la olu ka juru t'a la ko buna tun bɛ se ka kɛ maa dɔ ye a tugulen sɛri usman madan haidara kɔ a b'a balimaw bila a bɛ ɲinɛ a balimaw kɔ walima a b'a yɛrɛ fusaya a balimaw ma mɛ buna ma kɛ o mɔgɔ ye buna kɔrɔkɛ de bɛ ka nin fɔ tan sɛri usman madan haidara ɲɛkɔrɔ jama ɲɛkɔrɔ a ko buna don si a ma deli ka foyi fɔ ka taa sɔrɔ olu mana ta cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ o de kana ka kɛ wa olu ma deli ka buna ka foyi ɲini a fɛ fo ka taa sɔrɔ a jɛnbɛw ye a b'o kɛ a kɛra balimaw ma kalalikɛla de ye buna ma kɛ faralikɛla ye balima kunda a ko k'ale dɔgɔninw bɛɛ la ni maa min nana ale yɔrɔ a b'a minɛ k'a bɛrɛbɛrɛ k'a digidigi k'o kun ye alhaji bunayɛn a kɔrɔkɛ abdulayi ɲɛng o de tun bɛ ka nin fɔ ta bi o de ka kɔrɔ n'u balima bɛɛ lajɛlen ye balimaw y'a tanu ko sinji tugula don maa ɲuman don k'a kɔnɔ jɛlen don a b'a balimaw bɛɛ fɛ kayi kɔni tɛ buna ta ɲɔgɔnna ma nɔgɔn dɛ kayi dɔnni duguba de karamɔgɔ dugu don buna a y'a ka denmisɛnniya bɛɛ lajɛlen kɛ kayi a ye kalanw kɛ kayi nka kalan kɔfɛ buna ye tiɲɛ ye ka tugu tiɲɛ kɔ maa caman bɛ min bɛ tiɲɛ ye mɛ u tɛ se ka tugu tiɲɛ kɔ dɛ parce que maa dɔw bɛ olu ka diinɛ mɔgɔ ko de ye
mais buna ka diinɛ kɛra mun ko ye ala ko a ka kalanw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ faamuyaw nalen a ye tiɲɛ ɲinini daminɛ a ko tiɲɛ foyi tɛ yen fo ka tɛmɛ Sheikh Usman Madani Haidara min fɔ a sɔnna ye a tugura kɔ wa siga foyi t'a la a tugura karamɔgɔ min kɔ karamɔgɔ in y'a dɔn a ye wa a y'a fara a yɛrɛ kun kan i bɛ tugu karamɔgɔ caman kɔ o t'i dɔn o t'i i fara u yɛrɛ kun kan Bani Hashim a Seyidi Sheikh Usman Madani Haidara a ye buna dɔn a y'a fara a yɛrɛ kun kan don si a ma buna jate kalandenw fɛ a ye buna jate a denw ni fɛ o la buna ɲɛ a bɔra dugu min na n'o ye Kaye a karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ko buna sabalilen don buna majiginen don n'a n'i bɛ kuma na a bɛ gɛrɛ de k'i lamɛn bonya kɔnɔna na i kɛra mɔgɔ mɔgɔ ye Jamiatul Ansardine karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ nin seere a tɔnden bɛɛ o de la bi nin fatuli diɲɛ bɛɛ de bɔra nin kalama diɲɛ bɛɛ nin funangɛni ye min kɛ dugukolo sanfɛ maa dɔ si cayara ni o ma se k'a kɛ o la ni fɛn o fɛn fɔra buna ma ɲumanya na a ka kan mais fɛn bɛ se k'a fɔ a ye min ka bon nin ka parce que dɔɔnin dɔrɔn de dɔnna la nka min ye kabako ye jalafara kelen kan a kɛlen ko k'i sinsin jugo kuma na a bɔlen o kɔnɔna na a da nana tu saya yɛrɛ fana babu kɔnɔna na o wajulu kɛyɔrɔ kelen o kalo kelen kɔnɔna na sigiyɔrɔma 2 jalafara an karamɔgɔ Alhaji Bunaɲɛng a da tura saya la yɔrɔ min na an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ saya jɔlen i la kana sɔn dɛ a man kan dɛ n'i bɛ se o la kɛni i bɛ se ka ban ala kumakanw na mais saya jɔlen e la n'i tɛ se fo saya bɛ taa n'i ye sesi t'i ye n balimamuso n balimakɛ an k'an yɛrɛ ɲini dɛ o ka kan sa dɛ n'o tɛ an ni ala cɛ ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔn dɛ mɔgɔw bannen i la ka t'i di ala ma dingɛ in kɔnɔ kaburu kɔnɔ ka kɔ don i la ka gɛrɛ i da la k'a datugu i da la fa tɛ yen ba tɛ yen teri tɛ yen sigiɲɔgɔn tɛ yen jɛɲɔgɔn tɛ yen wari tɛ yen fanga tɛ yen f'i kɛnɛ nin dingɛ in kɔnɔ setigi in bolo cɛ a ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔn dɛ n mɛna min bɛ boli ka taa o tɛ ni boli yɔrɔ b'i bolo o y'o ye dɛ biriki dalen kan ka bɔgɔ kɛ k'a datugu ka bɔgɔ jigin kan bɛɛ kɔ donnen i la ye setigi ala bolo dingɛ kɔnɔ ye kaburu kɔnɔ talahi cɛw sira yɔrɔ filɛ talahi kisi jɔnw sira yɔrɔ filɛ nin n'o dɛ fɛn de do fana a bɛ kɛ i ka fanga tɛ se k'a bali i ka dɔnni tɛ se i ka kalan tɛ se i ka mandiya tɛ se i ka wari tɛ se i ka jama tɛ se foyi tɛ se ka saya bali fo a don ka se nin n'o dɛ alhamdulillahi rabbil alamin an karamɔgɔ Alhaji Bunaɲɛng i b'a fɔ ko a kun b'a dɔnni k'a ka waati sera a lajɛ a bɛ kuma minnu fɔ a lajɛ a bɛ bilasiralikan minnu kɛ a bɛ maa dabali ban dɛ o la Jamiatul Ansardine bi Mali kɔnɔ diɲɛ fantan bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen dusukun kamikaminen don mais se jumɛn b'an ɲɛ se foyi t'an ɲɛ se min b'an ɲɛ bi o ye ka duwawu de kɛ Buna ye ala ka lahara sɔn sumaya ma Buna kun bɛ ko o ko la a kun b'a yɛrɛ bɛɛ de di a b'a yɛrɛ bɛɛ de di n'a bɛ wajulu la a bɛ wajulu kɛ i b'a dɔn k'a fɔ nin karamɔgɔkɛ min filɛ nin ye kuma na a bɛ ka min bɔ a da kɔnɔ wallahi a b'a kɔnɔ a bɛ ko bɛɛ kɛ ni sɛbɛ de walasa a bɛ k'a fɔ mun ye a ka se k'u nafa ɲinan hiji san 2018 2018 a kɛnɛ kɔnɔ ani gidi tɔw u ye wulikajɔw caman kɛ nka mɔgɔw sɔrɔla Mali kɔnɔ yan mun ma taa hiji mun ko anw ye Sheriff la agence anw ye a kanu n'an bɛ taa hiji la anw ka taa fɛ ka sabu kɛ ko karamɔgɔkɛ min bɛ a bɛ walawalali kɛ cogo min na n'o ye Alhaji Bunaɲɛng ye maa tɔw bɛ taa min fɔ arabukan na ale b'o de fɔ todunkan na walasa maaw ka se k'a dɔn min bɛ fɔ nin yɔrɔ in na a ka wulikajɔ a ka cɛsiri o bonyana o kɛnɛ kɔnɔ kosɛbɛ a ka hiji baaraw la a ye fitini min kɛ an ka ɲɛmada o fana fɛ e de y'a fɔ i ka kitabuba in kɔnɔ a ye n deli b'aw jaabi tigi ala an y'i wele i ka yafa an ma
ala amunu fleni ani menike wele dalala ka wele da ana limaniyama jon ka limaniya la on limaniyara amana kayafa ajrumuhuma ana walajugu obe ya fanye saya ba sorodo fara mogojumo antigi ala ika dini ke ama fenna yemin layduta ika kiraw neka amaloya ala de la anyan jigike ala ye ambesigi ala de ma ka ya fa anam balima nyan ko limaniala antigi ala kana juguya bla bisukuna anyasi mogoma limaniara ala la ya fa masai hina masai ya fa ika yafa ika hine sofa kulu min filene ani marwa kulu ni ala ka diine on tamashere do mo mi hijira walma ni ay morake tika ni kulu flata mo mi ni mayake ala bado ala be kika bara tambaye Allahu akbar Kajiraula k'a fɔ an karamɔgɔ Alhaji Bunayeng a fatura ka bɛn jumadon ma avril kalo tile 12 san 2019 Bangoni Janginɛbugu la. O la a ka suturali baara bɛɛ lajɛlen labɛnnen don ka bɛn avril kalo tile 14 ma n'o bɛ bɛn karidon ma. Susaliw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Bangoni Janginɛbugu misiri la. O kɔfɛ an karamɔgɔ Alhaji Bunayeng a bɛ taa lada an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madan Haidara a ka denbaya tɔw dalen bɛ yɔrɔ min na n'o ye Doyimana ye. O la an bɛ dugawu k'a ye ala ka hinɛ la ala ka yafa ma. An b'a dɔn fana a kun bɛ min ɲinina o de kun ye nin ye. A ye layidu min ta a ka se k'o dafa wa a y'a ka layidu dafa. An minnu bɛ ɲɛnamaya la an ka dugawu kɛ ala ka nin ɲɔgɔnna kɛ an ye. An ka jamana ala ka basigi don a la. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.